Ka situlu kɛ nafansɔrɔ siraba ye jamana sɔrɔ ko bankun kan, o de ye furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ka laɲini belebeleba dɔ ye. Walasa k'o fɛɛrɛ jɔnjɔn sigi sen kan, minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don jagoko ni izini ko ma, o y'a laɲini ka Mali situru baarala bɛɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kelen kɔnɔ, n'o bɛ wele ko Interprofession de la filière karité. O laɲini de waleyara kalo tile 28 na 29 tɛmɛnen, ni baarakɛ jɛkulu dɔ sigili ye sen kan Interprofession tɔgɔ la. A kɛra u ka lajɛba sen fɛ CCB la Bamakɔ. Tɔnsigi o kun ye wale min na baara de kun cɛ. O baara in daminɛ a bɛ san 10 bɔ. An y'an ŋaniya siri k'a fɔ Mali kɔnɔ, Mali fan bɛɛ lajɛlen, cɛ ani muso, muso ani cɛ, mɔgɔ mɔgɔ ɲɛsin bɛ situlu o baara ma, u ka fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ jɛkulu kelen ye, ka kɛ tɔn kelen ye, ka don da kelen fɛ, ka bɔ da kelen fɛ, k'u fanga fara ɲɔgɔn kan min b'a to si yɛrɛ situlu bɛ bɔ si min na, si yɛrɛ bɛ se ka kɔlɔsi, si bɛ se ka barika, si bɛ se ka sinsin cogo min na. N'o kɛra situlu, ka situlu kɛ fɛn ye min bɛ se ka kɛ nafaba ye an ka jamana kɔnɔ, ka kɛ nafa ye a baarakɛlaw ma, ka kɛ nafa ye a baarakɛlaw ma, ka kɛ nafa ye Mali ma. O hukumu kɔnɔ an b'a ye k'a fɔ n'i ye Mali yɛrɛ lajɛ, diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, Mali de ye jamana filanan ye si juru min bɛ Mali kɔnɔ min ka ca jamana bɛɛ lajɛlen ye Nigéria kɔfɛ. N'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ a bɛna ka se 70,000 ni 4,000,000 ma sisu min Mali kɔnɔ. Wa musow de ka baara ɲɛsin b'o ma. Muso min bɛ baara kɛ situlu la a bɛ muso 3 bɔ an ka jamana kɔnɔ. Donc o ye ko ye ko min tɛ ko fitinin ye. Nka a ka fanga sɔrɔ, a ka sinsin, a ka taa ɲɛ, a ka kɛ ko barikama ye, a ka kɛ a baarakɛlaw nafama ye, a ka kɛ ka jamana nafa. O tɛ se ka kɛ fo mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ. An y'o baara min daminɛ a ka ca san caman ye, o de kun cɛra bi an sera k'o tɔn sigi sen kan. Ayiwa kunnafoni ni nisɔndiya fara dɔ kɛra min ye, an y'a fɔ muso 3 o de bɛ baara kɛ situlu ni si baara la, muso dɔ fara kɛra o tɔn ɲɛmaa ye. An bɛ dugawu k'a ye Ala k'a ta fanga d'a ma, Ala k'a ni baarakɛɲɔgɔn kan bɛn. N'i ye siko lajɛ ani situlu an ka jamana kɔnɔ, a bɛ nafaba de se an ka jamana kɔnɔ. Nka n'i y'a ye fana an ka kɛrɛfɛ jamana caman bɛ yen, olu bɛna Mali situlu de ta ka bɔ n'a ye Mali kɔnɔ ka taa u tɔgɔ d'a kan k'a bila ka taa kɔfɛ. O bɛɛ bɛ kɛ o b'a sɔrɔ an ma labɛn de sabati an ka jamana kɔnɔ. N'an ye labɛn sabati k'a baaraw boloda ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen k'i hakili to ɲɔgɔn na ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, baaraw baarakɛ bɛ kɛ situluko la, o b'a to Mali de b'a jɔnjɔn sɔrɔ, Mali b'a tɔgɔ ta. An ye tɔn min bila sen kan wulɛ na n'a ɲɛmaa kɛra muso ye, o tɔn bɛna baara min kɛ a bɛna baara kɛ Mali mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ n'i ɲɛsin bɛ situlu ani kɔlɔ ani sisu yɛrɛ, o bɛɛ lajɛlen u bɛna baara kɛ o bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. O b'a to baara bɛ kɛ ni hakilisigi ye, a bɛ kɛ ni bɛn ye, olu ka nafa bɛ sɔrɔ a la, jamana fana bɛ sɔrɔ a la. O de y'a to an ye baara min kɛ bi, baara belebeleba don, a baara ye ɲɛtaa baara de ye, a bɛ musow sabati u ka baara la, a b'u dɛmɛ u k'u ka denw ka musakaw ta, u k'u ka du masakaw ta, a b'u dɛmɛ fana ka jamana yɛrɛ dɛmɛ, jamana ka nafa sɔrɔ sira dɔ don min bɛ se ka yiriwa cogo min na. O de y'a to an bɛ foli kɛ ka dugawu kɛ u ye tɔn min sigi wulɛ na sen kan, Ala k'a kɛ tɔn barikaba ye, Ala k'o ni sababa bɛn. Lajɛ in baaraw senfɛ, lajɛkɛlaw ye bayɛlɛmani kɛ izini dɔ laɲini kɛ jagoko ni iziniko minisiri la, walasa an ka jamana taamasiyɛn bɛ se ka sigi an ka situlu kan cogoya min na. Nisɔndiyaba de bɛ ne la a ko la, sabula anw ye siturubɔla, anw bɛ baara kɛ si hukumu kɔnɔna la. Nin fɛn tun ye anw ma kunnasiriba ye, sabula laɲini don n'a ye lamini n'a y'a ŋaniya an dusukun na wagati jan a bɛ san caman bɔ, mais Ala tun ma se k'a sabati an ɲɛ. Bi ni Ala sera k'o sabati an ɲɛ, donc foyi tɛ anw ɲɛ nisɔndiya kɔ, nisɔndiya de bɛ anw na. Donc nin jɛkulu mun sigilen filɛ, nin jɛkulu bɛna kɛ sababu ye ka ŋɔniba de bɔ anw sen na, sabula n'i ko k'i bɛ baara kɛ fɛn na ka nafa b'a la, secteur min parce que si secteur ka bon kojugu, a ka bon. N'i ye base ninnu lajɛ si bɛ bɔ Mali fan bɛɛ de fɛ, donc ni kulu o kulu n'a ma labɛn, o kɔrɔ ye an hakili bɛ mun na o tɛ se ka sabati a kɔnɔna, sabula Mali gouvernement ka hakilila ye de ko ka si kɛ fɛn ye k'a don ba la, walasa si bɔlaw n'o fanba ye togodala musow ye olu bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na, parce que a jateminɛra ko fantanya fanba bɛ togoda de la wa a bɛ musow de yɔrɔ, donc ko si ko in o bɛ se ka kɛ fɛn ye ni si donna ba la o bɛ kɛ sababu ye caman bɛ bɔ o fantanya in na, donc o hakilila bɛ gouvernement na o tɛ se ka sabati cogo si la ni mɔgɔw ma labɛn,
donc ni jɛkulu mun sigira o ye labɛn ni jɛkulu tɔku yɛrɛ de ye donc hakili la an bɛna se ka baara caman k'a la sabula an ka ŋaniya ye gɛlɛya minnu b'a kan ka gɛlɛya ninnu wuli minisiri da sera gɛlɛya dɔw ma parce que n'i ko k'a ka don baara la k'i ka nafa sɔrɔ a la f'a ka se ka bayɛlɛma donc bayɛlɛmali fana bolola baara la a bɛ kɛ dɛ mais pour que an k'a kɛ fɛn nafama ye k'a caya k'a cari yɔrɔ bɛɛ la fo machine de ka k'an bolo donc an y'o de laɲini kɛ an ka minisirisow fɛ donc u ka fɛɛrɛ kɛ wasa o machine minnu bɛ se ka situlu labɛn k'a ɲɛ wasa an bɛ se k'a feere kɔfɛ an ka taa sugubaw la donc minisiri y'o layiru d'a ma ko n'ala sɔnna ma k'a ka baara bɛna ɲɛsigi o ma n'o bɔra ye gɛlɛya fana tun bɛ o labellisation o kɔrɔ ye mun ye ka Mali situlu yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ n'i y'a ye dɔrɔn i b'a fɔ nin situlu bɔra Mali de la sabula an dafɛ jamanaw de bɛ na anw ka tulu san yan ka tila ka t'u ka taamasiyɛn k'a kan ka t'o feere kɔfɛ donc anw ka perte de b'o la donc ni o taamasiyɛn sera ka kɛ anw ka situlu ye o fana bɛ kɛ nɔgɔya caman ye anw ye ani minɛnko donc a gɛlɛyaw ka ca an hakili la ni jɛkulu mun sigira o bɛna baara kɛ k'a ɲɛsin o hukumu de kɔnɔna la. Min ye minisiri Musa Alassane Diallo ye ale y'a kan di o laɲini sabatili ko la. N ye ladulu min ta o ye an y'a fɔ si baara situlu a baarali dɔ ye min ye k'a bayɛlɛma bayɛlɛma tɛ se ka kɛ n'i ma usine jɔ o de y'a to an ko don nataw la an bɛna fanga fara ɲɔgɔn kan ani mɔgɔ mɔgɔ bolo bɛ situluko baara la k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an b'a to cogo min na an bɛ se ka usine ko don bala cogo min na min b'a to usine bɛ se ka kɔlɔ yɛlɛma k'a kɛ situlu ye o b'a to baara bɛ nɔgɔya mɔgɔw ma o b'a to fana an bɛ se ka an bɛ si min bɔ jamana kɔnɔ o fanga bɛ bonya an bɛ se ka min dun an b'o dun an bɛ se ka fɛn fana sɔrɔ jamana kɔnɔ an bɛ se ka min bɔ ka taa feere jamana kɔfɛ o fana bɛ kɛ jamana nafalan dɔ ye n'i y'a ye bi an bɛ situlu min bɔ Mali kɔnɔ ka taa feere kɔfɛ miliyari 30 de don nka an bɛna baara min daminɛ san natɔw la i bɛna ye a bɛna caya ka tɛmɛ o kan mais o ka caya k'o fana ka sen sɔrɔ ka baarakɛya ka sanga sɔrɔ fo an ka usine de bila ban kan usine minnu bɛ kɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ kɔlɔ yɛlɛma ka kɛ situlu ye dunda bɛ bɔ a la munta fana bɛ bɔ a la. O la k'an bɛɛ dara ɲɔgɔn ye lajɛba wɛrɛ kɛnɛ kan san wɛrɛ walasa ka nin biro in ka baaraw kiimɛnni kɛ.